Biye jouer kalo kileta ani kelen an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la aw bisimila ye an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka atɛnku an balimakɛ cɛ min na o de ka fɔ kunu surɔ ŋunuŋunukan caman kɔni cayara bɔlɔlɔw sanfɛla la maa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko coup d'état de kɛra sabula o ŋunuŋunukan ninnu tɛ dɔwɛrɛ o de ka fɔ bamakɔ pankuru jigiyɔrɔ la ko finitigi 49 ko olu kɔni minɛna an ka finitigiw fɛ ayiwa ko o finitigi ninnu bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ayiwa Alibatu Cɛman cɛ ɲagalen bɛ i fo ani ka Malaktu filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ayiwa Alibatu Cɛman bi kunnafoni min kɔni b'a bolo komi n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la o de ka fɔ surɔ ŋunuŋunukan dɔw kɛra n b'a dɔn a ma dogo i la o ŋunuŋunukan na a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana kan ko olu ka finitigi 49 ko olu kɔni minɛra an ka finitigiw fɛ an ka pankuru jigiyɔrɔ la nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi gouvernement ale yɛrɛ kɔni ma kuma kɛ ka maaw la kunnafoniya mais bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ e bɛ se ka hakilina jumɛn di an filɛli jɛmaw ma an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la. Awa ɲagalen i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na surɔ de y'a kuma gana ne tɛ ko in bɛ sen na depuis sɔgɔmadafɛla la waati ninnu na ko in bɛ sen na n'o o ye an ka aéroport international président Modibo Keyita o pankuruji kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ko pankuru dɔ bɔra Abidjan k'i kunda Bamako kan donc o pankuru in kɔnɔmɔgɔw maa 49 bɔɲɔgɔnko i b'a ye k'a fɔ ko olu tun ye finitigilakaw ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ donc u jiginnen u nana ka na fɛ parce que n'i jiginna pankuru kɛnɛ kan maintenant i tɛ jigin ten k'i bɛ bɔ ten tɔ aéroport kɔnɔna la donc f'i ka passer formalité dɔ rempli fɔlɔ san'i ka se ka bɔ aéroport da fɛ et o formalité rempli ninnu de senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko u ka pankuru kɔnɔna la maintenant ni i nana vol privé ninnu na u ka fɛn dɔ bɛ u b'a fɔ ko manifeste u ka sɛbɛn dɔ don sɛbɛn in bɛ a déterminer maa joli bɛ pankuru in kɔnɔna la aw nakun ye jumɛn ye fɛnɛ olu fɛnw fana bɛ préciser bon surtout ne finitigilakaw don walima n'u nakun ye baaraw ye ordre de mission fana kan ka se ka sɔrɔ u bolo i b'a ye k'a fɔ ko an ye wulikajɔ ye ka kunnafoni minnu ɲini i b'a ye k'a fɔ ko o yɔrɔ de la nana ka kɛ majɛngɛ nana kɛ o yɔrɔ la parce que fɛn min ye non seulement ordre de mission tɛ yen manifeste fana tun tɛ yen nɔ donc sigasigana ko barika nana ka na bonya parce que kunnafoni minnu bɛ yen n'a y'olu sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu y'a yira dans un premier temps k'a fɔ ko u nakun ye société sud-africaine dɔw ka yɔrɔ installation kɔlɔsili ye n'o yɛrɛ bɛ pankuru kɛnɛ yɛrɛ jabala la donc u nakun ye o kɔlɔsili ye ensuite MINUSMA ko kumaw fana nana bɔ a kɔnɔna la k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ MINUSMA fana la donc i b'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sɛbɛn ma sɔrɔ u bolo min bɛ se ka nin bɛɛ jalatigɛ donc o hukumu de kɔnɔna la maintenant labɛnw sabatira pour ka se ka ɲɛmɔgɔw kunnafoni o de ye hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw olu taara ka taa disposition ta maintenant ka se ka aéroport lakana données ni bɔliw ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka se ka nin ko in ɲɛɲini ka a ɲɛdɔn cogo min na donc a ko kɔni tibitɔba barika nana bonya fo a ma ɲa a kɔ maa dɔw ye u ye maa ninnu don bisi 2 ɲɔgɔn kɔnɔna la ka taa n'u ye école de la gendarmerie la walasa u bɛ se ka taa si yen cogo min na a na taa ka se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ fana pousser k'a lajɛ mun de bɛ a ko kɔfɛ. ayiwa Alibatu Cɛman i ka kuma kɔnɔna la hali bi an bɛ wagati min na bi n y'a fɔ kuma daminɛ la an ka camancɛ fanga mɔgɔw kɔni ma sɛbɛn bɔ min yɛrɛ ye MINUSMA maaw ye olu ma sɛbɛn bɔ est ce que Côte d'Ivoire olu ye sɛbɛn bɔ a ko la. bon hali Abidjan fana niveau la an ma kunnafoni fana mɛn yen nɔ mais ɲagali min kan ka souligner kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko in nana ka na tension ta kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛ parce que nin kumabaliya min filɛ nin a kɛra Mali ɲɛmɔgɔw ye o a kɛra Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw ye o je pense que nin kumabaliya ninnu conséquences belebeleba de bɛ a la ça peut avoir des conséquences désastreuses a jamana ninnu ma parce que a b'an ka lien an ni ɲɔgɔn cɛ baara a bɛ se ka o gɛlɛya kosɛbɛ donc de telle sorte que réseau sanfɛla la minnu kan ka perepere-latigɛli kɛ mɔgɔw ye olu ma kuma réseau bɔlɔlɔ sanfɛla i b'a ye k'a fɔ ko chacun y va aller mɔgɔw y'a faamu cogo min na bɛɛ taara ni a ta ye ten cogo la dɔw y'a jira k'a fɔ ko mercenaires don k'u nakun don k'u kana jamana déstabiliser dɔw y'a jira k'a fɔ ko Ivoire finitigilakaw don k'u nakun ye k'u kana coup d'état de kɛ jamana kɔnɔna la ainsi de suite la donc mɔgɔ caman y'i ta fɔ a kɔnɔna la à ce sens que kunnafoni fɔlɔ min bɛ di i b'a ye k'a fɔ ko o kunnafoni yɛrɛ nana ka na déformer ka sansi sugu bɛɛ di o ma bɛɛ y'a essayer k'i ŋaniya fara a dossier in kan par rapport à ça pour ka se ka mɔgɔw kunnafoni mais i b'a ye k'a fɔ o kunnafoni kɔnɔna la a kɛra kunnasiri de ye quoi parce que mɔgɔw
tora i b'a mɛn yen fɛ k'a fɔ ko nin don i b'a mɛn yen fɛ k'a fɔ ko nin don an nana commentaire mɛn dɔw yɛrɛ ko wa état d'urgence décrété dɔw ko ko non ko Abidjan bɛ janfa la Mali contre la dɔw ko ko non France de wulilen don Assimi nɔfɛ c'est à dire mɔgɔw wulilen don ka u ka kumaw bɛɛ fɛn tan cogo la mais moi je pense que k'a ta sɔgɔmafɛla fo kana bila sufɛla la a kɛra cogo cogo a gɛlɛya cogo cogo ɲagalen an ka jamana ɲɛmɔgɔw kun kan ka se ka bɔ ka communiqué dɔw kɛ ne serait-ce que information fitinin min b'u ka niveau la min bɛ se ka mɔgɔw hakili lasigi k'o lase mɔgɔw ma u kana n'a to bɛɛ ka bɔ k'a fɔ ko a bɛ kunnafoni di bɛɛ dun tɛ se kunnafoni di cogo la kunnafoni dɔw bɛ yen nɔ a bɛ se ka jamana olu k'a ka jamana dɛmɛ a bɛ jamana coron olu kɛ a ka mɔgɔ dɔw lakana a b'olu tɔw lase kungo ma sinon ɲagale mɔgɔ minnu o ye ne yɛrɛ ka faamuyali personnel ye maa minnu bɛna k'a fɔ k'i bɛna na tiɲɛni na i t'a fɔ ko i bɛna aéroport sira fɛ et puis surtout a kuma yɛrɛ fɛnɛ fɔra ko avec de l'équipement lourd donc k'a fɔ k'u ni minɛn kolo girimanw fɛnɛ nana ka na aéroport fɛnɛ fɛ a ko ma nɔgɔ ɲagale parce que équipement lourd finitigilakaw ka niveau la n'a fɔra i b'a ye k'a fɔ k'i bɛ marifa girimanbaw de ye a ko la an dun b'a dɔn k'a fɔ ko depuis World Trade Center attaque kɛra en septembre, le 11 septembre 2020, le 11 septembre 1999, je pense, si j'ai bonne mémoire, depuis où attentat kɛra fo kana bila bila hali ka voyager pankuru na i b'a ye k'a fɔ ko a mesure durcira kosɛbɛ donc ɲagali i b'a ye k'a fɔ ko depuis 11 septembre 2001 ni attentat min kɛra World Trade Center la américain fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko depuis o waati ka voyager pankuru na a condition a durcira kojugu parce que i bɛ voyager ni minɛn minnu ye i b'a ye k'a fɔ ko olu minɛn ninnu bɛ fɛsɛfɛsɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲa hali ala ma taa muru walima birike o donni ka gɛlɛn ko kuma bɛ ka taa se marifamisɛnninw ma i n'a fɔ PA ou bien PM ko olu ka voyager o fɛn na donc a ko durcira kojugu mais ka na ye k'a fɔ ko pankuru ka bɔ Côte d'Ivoire ko kana Mali la ni mɔgɔw ani bolominɛn girimanw ye surtout finitigilakaw ko ka sɔrɔ Abidjankaw t'o kalama Maliens fana t'o kalama ne b'a bila tuma dɔ la déficit de communication minɛn kɔnɔna la k'a fɔ ko u ma kuma ni ɲɔgɔn ye par rapport à ça sinon o ye ne ka faamuyali ye ça n'engage que moi o ye kɔni ne tɛna ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛna ka na tiɲɛni na jamana kɔnɔna la k'olu nasira bɛ kɛ aéroport ye aéroport min a jiginni ma nɔgɔn a bɔli fana ma nɔgɔn donc i tɛna fɔ k'i bɛna ka na ni o ye ko ka soupçon relevé i yɛrɛ kan kosɛbɛ mais tout porte à croire quand même maa ninnu kɔni sigasigana b'u ka ko la parce que sɛbɛn minnu n'u kan ka a yira sɛbɛn ma sɔrɔ u bolo donc i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ kɛ sigasigana ko ye donc an bɛ se k'o fana bɛɛ bila fana erreur administrative minɛn fana kɔnɔ i n'a fɔ minnu kun kan ka sɛbɛnw ɲɛnabɔ Côte d'Ivoire ka ninnu bila ka na walima minnu kun kan ka sɛbɛn ɲɛnabɔ Mali la nɔ ka kunnafoni kɛ i b'a ye k'a fɔ ko en tout cas ne bɛ se k'a kɛ k'a fɔ dɔ y'a ka rôle kɔni manqué nin ko la nka halisa an bɛ to sigilen an bɛ Mali ɲɛmɔgɔw fo ka taa se Abidjan ɲɛmɔgɔw k'olu ka communiqué ka o bɛlɛn olu yɛrɛ mana min fɔ nin ko in na u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ɲagalen donc ɲagalen tɛ bɔ kuma la n'an ma an ka finitigilaka notamment policiw n'an b'u fo kosɛbɛ parce que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko jamana ninnu aéroport ninnu n'i jiginn'a la i ni lakanabaga fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ bɛn o ye policiw de ye i b'a ye k'a fɔ ko hali nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔnɔna la ka ni maa ninnu ye k'a fɔ k'u ka sɛbɛnw ma dafa i b'a ye k'a fɔ ko an ka polisilakaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la donc an tɛna se k'a kuma fɛnɛ kuncɛ n'an ma foli belebeleba lase u ma u ye nin vigilance min fɛnɛ sɔrɔ ka se ka ni maa ninnu k'a ye k'a fɔ k'u ka sɛbɛnw ma dafa ka se ka u ka baara fɛnɛ kɛ a kɛcogo la donc ka foli belebeleba lase an ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya polisilakaw nin baara ɲuman in fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa an balima kunnafoni cɛma filɛbagaw ni kun ye an balimakɛ cɛmu ka hakilina ye nin kabako min kɛra an ka jamana kɔnɔ kunu sɔrɔ ayiwa an kɔni an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ a mana kɛ sugu sugu ye ala ka an ka jamana bɔ ka yira ka segin k'a fɔ tuguni Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana kelen de don an bɛɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la an bɛɛ de ye mɔgɔ kelen ye donc an bɛ min ɲini an ka autorité mɔgɔw fɛ u ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ ji ɲɛma jɔlen la u bɛ se ka kibaruya ɲuman da an ma cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kunnafoni cɛma bakuruba ye k'a lase aw tulo ma aw kan